Oui, oh, Ouais, Brunel, calme, bonjour. akaya, Regarde. une fois ça. Ça va? Ça va? C'est du roi. Calme, mida. Non, tranquille. Jagara kila fulani. Ouais. Kowe tu. Ça va? Ça va. C'est une la merde. Eh, blo reba kalama goni. Mbamso alete sigo. Yalan kadali bo mfage don fana ni dugu jira dra ale be kubata. Kelen dron ni ke tela ya. Ah, chembele jilare. Msoroba goni sigiro kele mandale ni dugu jira. Baba fana taka barala. Mana wala. Suna be tugodi. Sweetheart. Activity wa bega. It's not outside now. Okay. Alidu. Yeah, wait. Ani atirigenge. Mo. Ali mo bebe. Ubebe ya. Bashitula. Nenu famana de. Chenem ko koni amon ma. Ah. Ah, okay. Oro mala mi no wila bella, mala mi no wila apel wasa. Ah. No mo ere borani fe obeneni moche. Do di megila. No, chola, sweet. Kuma era famelo, kuma era laptop photo. O jara ni toro nyire nyana fina. Stop na food ma. Ah. Nyana. Nego ni kama mbeni dabi omani. Munasa. Ni fadi nana ya mbine fa goroba. Ali sisa ebe ya mafuru alisa eta dogo furu de muso dambe. Awa uve ali sisa ebe ga mun kono iselen do furu ye koy. Ni fani ba n'olu ɲɛ bila olu t'a fi ɲɛna ne kɔni ne b'a fi ɲɛna ne ngo ne ka furu ngo ne bɛ n ka ekɔli ko de la fɔlɔ ngo ne ma pɛrɛn furu kama dɛ awo ko nin de nalen don k'an bɛɛ tiɲɛ an tɛ sɔn furu ma ko ekɔli ni cɛlasigi baara bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la wa ko yan'an ka ekɔli jɔrɔ k'an tɛ furu ka duwawu ɲini ka denw sɔrɔ wa ne ngo bɔn ne ma pɛrɛn o la n bɛna kɛ kuma bɔn i ɲɛ b'a la bulo hakilina kelen de b'olu kunkolo la a bɛ an ka mɔgɔ ninnu kɔnɔ de k'a fɔ ko ni muso kɔni n'i ye muso ye dɔrɔn olu ka société la nafa fosi t'i la ni furu de k'o ye muso nafa dɔrɔn de muso nafa bɛ se ka kɛ furu dɔrɔn ye Bon, jamana in kɔnɔ bɛɛ n'i ka laadaw de don ne t'a dɔn n'aw ka mɔgɔw ka laada mɔgɔw kɔni ka laada de village la mɔgɔw tɛ olu tɛ dɔwɛrɛ dɔn den mana dɔɔnin bɔ dɔrɔn k'a furu o de b'a hakili la non ko ma nɔgɔn bɛɛ n'i ka laadaw de o fana bɛ ten o b'a sɔrɔ ɲɛ b'a la o de ka fisa i ma o fana ye tiɲɛ mais ni ne dun ma tila kalan na ne tɛ furu an ba kɔni ma nɔgɔn ni kɔni n'i bɛ ekɔli la kɔni awɔ i bɛ fɛ i ka avantage sɔrɔ dɔrɔn i bɛ furu ko kɔni to yen parce que furu ni ekɔli ne m'a fɔ a tɛ taa sa mais fɛn min don a kɛ man di ka ɲɔgɔn lasɔrɔ quoi olu m'o jate olu m'o bila u kunkolo la olu kɔni nafa foyi tɛ la société kɔnɔ muso i ka furu dɔrɔn a banna o de ka di olu ye n'i b'olu kunna olu b'a miiri ko nafa tɛ musomanin ka ekɔli la i ma bon olu i b'olu kunna kabini an ka dɔgɔ i ma o la n'i sera niveau dɔ la u b'a fɔ k'i ka furu sinon muso ni cɛsiri ekɔli fɛ avantage ba de b'a la i ma n'i tilala ekɔli la i ka baara ɲini i ka baara sɔrɔ an ka cɛ olu ka mɛn furu ma i bɛ cɛ sɔrɔ cɛ min ka di i yɛrɛ ka di cɛ min ye i ka baara la i b'i ka bien kɔnɔ très bien wa i ma o fana ye tiɲɛ ne kɔni ma pɛrɛn furu ko la fɔlɔ Bijou cɛ kɔnɔ an ka cɛ yɛrɛ sisanna ma i tɛ ka foyi faamu a ka ko la sa Aliya hali kɛ
n'a fɔ hali jarabulu ninnu muso dɔ la sisan ka cɛ ne y'a ɲininka fɛɛrɛ sugu bɛɛ k'a la n ka cɛ a ka se ka dɔ ɲɛfɔ ne ye ko in na a ma se ka foyi ɲɛfɔ ne ye ko in na. I jɔ n k'a ɲininka Ali wa Ali b'o la a mɛnna Ali kelen Ali bɛ ka tugu ne la ne yɛrɛ karabɔ n yɛrɛ la don dɔ ka a ɲininka ne ni tɔgɔ ko Fatimu a y'a wuli ne la ko yanni ne kana jɔ ale kunna ko n b'ale ɲininka ko munna ne tɛ se ka taa n terikɛ ɲininka ko ne terikɛ de tɛ kuma caman fo ka ne yɛrɛ maloya kare kɔnɔ mais ne fana y'ale ɲininka ale fana ma sɔn kɔnɔna jɛya ne mais ne fɛ kɔni e ka se ka don ko in kɔnɔ i k'a lajɛ n'i sera ka solution sɔrɔ ko in na komi aw musokɔrɔba don sinon kɔni a ma se ka ɲɛ foyi fɔ ne ye ne fana ye Fatimu ɲininka o tun bɛna diɲɛ jɔ ne la kare kɔnɔ Bulon problème fosi t'a la inchallah n bɛna nin ko n b'a enquête kɛ fo ka n bolo da kisɛ kan k'a f'i ye an b'a kɛ ten inchallah Bijou cɛ ne tun bɛna fila fɔ ne bɛ siran e bɛ taa jɔn min bila da la wala bɔ awɔ an b'a kɛ ten Ouais, ça va? E bɛ ne fɔ Ali e y'a mɛn ko ne ka furu sara ne cɛ ye ne labila o ne cɛ ma ne labila o e t'o dɔn est ce que i y'a faamuya e kɔni n'a mɛn dɔrɔn ko ne ka furu dɔrɔn e b'i pan a la k'e bɛna ne furu n bɛna min f'i ye n t'a f'i ye an ka da la kuma ti a kari kɔnɔna ma est ce que i tulo bɛ n ka kuma la n bɛ ka min f'i ye tulo b'a la kɔni Fatimu tɛ de Fatimu yɛrɛ de Fatimu kan'i kulonkɛ hadamaden kɛri la ma fɔ ma ne y'i kanu de bon kanu bɔra Ala yɔrɔ ne y'i kanu mɔgɔ ka kɛ tɛ Ala ka kɛ de don ma fɔ ma Ali e tɛ furu ɲɛdɔn wa ma dala ne delila ka furu kɛ yɛrɛ i tɛ furu ɲɛdɔn i tɛ kanu ɲɛdɔn n bɛna min f'i ye ka nin kulonkɛ ne ka diɲɛlatigɛ la k'a di ne ma i kulo bɛ n na n bɛ ka min f'i ye kulo b'a la kɔni Allo ne mago de b'i la awɔ ok ɲana bon ça va ka ɲuman a kɛra fama yɛrɛ sunna n'an jɔn basi t'i la wa a ka ɲi n'i wele dɛ ne yɛrɛ dabali banna sɔrɔ ne ka n'a cɛ k'ale bobo kelen bɛ ne la a ye jigin k'anw fɛ yen nka ne yɛrɛ
Bisu cɛ i t'a sɔrɔ yɔrɔ fɛn ma diya dɛ. Mɔgɔ mago gɛlɛn de b'i la dɛ. N'i wele o fɛnɛ ka bon de a ka gɛlɛn fɛnɛ. Ne y'i wele bɔ baasi tɛ. Ko mɔgɔ n'aw kɛra jɛ la. O y'aw bɛɛ de kelen kelen. A ka ko bɛɛ de kelen. Dɔ ka hɛrɛ ye an bɛɛ ka hɛrɛ. Dɔ ka bonya an bɛɛ ka bonya. Mais ne kɔni bɛ wele dama basi la ne bɛ se k'a ɲɛf'i ɲɛna. I terikɛ ni Ali an jɛɲɔgɔn de don. Mais e ye mun kɔlɔsi Ale ka ko la sisan e ɲɛ t'a ka ko sanama kɛcogo la. O don ne n'ale ni ɲɔgɔn ye yan fɛ. An ye ɲɔgɔn ye fɛn ka restaurant na. Ne kɔni ma foyi jateminɛ. E ma foyi jateminɛ? Ali dun changera. Ali changera complètement. Cogo di? I b'a dɔn han mɔgɔ jɛɲɔgɔn ni ko dɔ bɛ ka na an bɛɛ ka kɔ a ma siɲɛ kelen o de ka ɲi. O de la ne y'i wele ka na n bɛ se ka fɛn f'i ɲɛna a bɛ se ka k'i fana bɛ dɔ dɔn a la a bɛ se ka k'i tɛ fɛn dɔn a la i b'o dɔn. I ɲɛ b'a la muso dɔ de nana a filɛ nin ye an ka yɔrɔ min na yan fɛ an ka so kɛrɛfɛ so min dalen don. Ni belebeleba min tun bɛ sa fa a furula kɔsani na a filɛ ka na tuguni. Fatim. Merci ale yɛrɛ don n'a fɔra i ɲɛna ko Ali b'o de ka ko la sisan i ɲɛ da la. Ne ko ne y'i wele ka na komi an bɛɛ de ye kelen ni ɲɛ bɛ jɛ kɔnɔ mɔgɔ dɔ la a bɛ ka fɛn dɔw daminɛ yanni a ka bɔ ni ko wɛrɛ an ka kɔn Ali ma. No mɔ ni yɛrɛ ye kɔ yɛrɛ de fana ye kɔ yɛrɛ ko min bɛ ka nalen nin ɲɛ la an ka kɔn a ma o dɔrɔn de kan sinon kɔni ne kɔni ɲɛ b'a la tan cogo min na a man di ne ye tan mɔ. Ni yɛrɛ tɛ ko belebele n'i wele a fɔmana an b'o kuma kɛ ka tila an ka baro kɛ. Ok ni ko tɛ d'accord an b'a t'o la kɛ o tɛ. Fatim tɛ dɛ. Fatim de don. Fatim ça va? Somɔgɔw? E de tɛ Fatim ye? Ne de Fatim. Ne yɛrɛ tun bɛna taa ka so sisan. E ye ne dɔn min? Ne b'i dɔn kɛ. E tɛ nin y'an kɔrɔnin ye wa? Ne yɛrɛ tun bɛna taa ka so. A ka di kɔni. Bon juguman tɛ. An ko kɛ ɲɔgɔn dɔ de don an jɛɲɔgɔn dɔ de don ko Ali. N t'a dɔn n'i b'a dɔn. Ali bɛ Fatim min nɔfɛ o de tɛ e ye. E tɛ taa Ali ɲininka o la ne t'o dɔn. Ayi nin ta ye damangoya da ye. Yalwala e bɛ min? Dugu jɛra n wulila n filɛ yɔrɔ la n'i ka chambre kɔnɔna bɛɛ lajɛ. Ayi da kana to ka bɔgɔ su min sara n na sisan. Ok ɲaami. Kana mɛn dɛ. E taara tanti fɛ yen cogo i t'i sara ne na. Oui, rentrez. Ali, ça va? Kani mami? Ko kaya? Baasi t'i la? I sɔn. I yɛrɛ dun? Baasi foyi tɛ n na. Kɛra fama ye dɔrɔn. Ɲɛnafin bɛ kun. Ko bɛ cogo di? Ko ka fisa. I yɛrɛ dun? Kɛra fama ye dɛ. Ali o kuma mun de kun bɛ? Cɛ tun na dɛ. I ma deli nin na. A bɛ faamu Ali. N'i y'o ten. Mais Ali
ne bɛ kelen f'i ɲɛna i yɛrɛ ale ne bɛ ne yɛrɛ ma foyi faamu i ka ko la cogo di ne ma foyi faamu i ka ko la i kun tɛ tan o cogo di ayi i tun tɛ tan ne fɛnɛ ma foyi faamu i ka ko la ne bɛ boli f'i ye i tun tɛ tan ne bɛ fɛ k'a dɔn mun bɛ yen ka ni dugona de n bɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de nɔfɛ mɛ cogo di mais cogo di i kun tɛ tan o e yɛrɛ t'a dɔn i kɛcogo changelen don o ma se foyi ma falen ne ka ko la e t'a dɔn ko fɛn falenna a ma falen i ni minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ de olu de b'a dɔn wa i falennen de don ne de y'a f'i ne bisu de y'a f'i i kun tɛ tan a komi e yɛrɛ b'a kalama i bɛ se ka dɔ ɲɛf'an ye ko kan ne bɛ dɔ ɲɛf'i ɲɛna ko b'a dɔn o de la ne y'i ɲininka i ko foyi tɛ yen foyi bɛ yen mais n kɔni bɛ kelen f'i ɲɛna ni su y'i dogo a kobaga la a nɔgɔ bɛ taa la Ali i bɛ fɛn min na hali i k'a to i tɛ fɛn min dɔn ne de b'a dɔn i tun tɛ tan n bɛ fɛ i ka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de fɔ ɲɛna san mago b'o de la i b'a dɔn ne tɛ ka foyi de faamu i ka kuma in na e tɛ se ka fɛn faamu ne b'i kɔnɔ dɔrɔn fɔ ne ye ba ye Ali ne bisu de b'i kalama n bɔra i kalama i bɛ ko min dala muso furulen furu salen kanu kɔni n'i y'o de k'i ka bi ye o y'i ka ko bannen de cogo di ne de b'a dɔn o muso min furu sara kɔsani na ka na fɔ a filɛ nin ye du kɔnɔ an kɛrɛfɛla la ko Fatimu i tɛ k'o de jala Ali mɔgɔ ka sa yiri mɔɔ dun man kan tɛ ka y'a sɔrɔ bisigi nafa foyi de tɛ bitigi la i b'a to fɔlɔ i ɲɛ ka ko ye i tɛ sɔrɔ k'a lakali e ma ko ye mɔgɔw jugu kɛlen ka jugu nkalon ta ka da na e ka wuli dɔrɔn ko ne n'o de bɛ ɲɔgɔn fɛ mais e tɛ quoi ne de don ne ko k'e i ni faamana ko n bɛna bɔ baro la e bɛna essayer k'i wuli ni kuma sugu ye ne bɛ taa non Ali e dimina non ne ma dimi kana kɛ ne y'i ɲininka de ne pereselen yɛrɛ de don ko n bɛna foli k'i la dɔrɔn n'a ko bɛ tantɔ ne bɛ taa quoi dab'a kama i ka dimi mais mɔgɔ dɛɲɔgɔn ni kuma fasugu dɔ bɛ yen n'i y'a mɛn a kun ka kan i k'a ɲininka de non ne m'a dabɔ o kama ne b'a essayer ko n bɛna baro la i fɛ kuma sugu dɔw bɛ yen e bɛna ne attaquer n'o ye i b'a fɔ k'i den de ye ne bɛ taa quoi Ali bagabagali tɛ nin nɔ yɛrɛla dimi o t'a la ne bɛ nin ko sɛgɛsɛgɛ fo k'a tiɲɛ Grand sœur, ça va? Ça va. Comment? Grand sœur, o don na ne n'i bɛnna ne y'i fo k'a essayer dɔrɔn ko n bɛ tulonkɛ k'i fɛ dɔrɔn i dimi i ma hali ne lamɛn i tɛmɛna ne yɛrɛ ka i fute ne la ka taa ne m'a dabɔ o kama grand sœur yafa n ma i y'a mɛn n nana yafa deli i fɛ yafa tigi ye Ala ye Ala ka yafa an bɛɛ ma mais grand sœur i b'a dɔn min de don ne yɛrɛ de tɛmɛtɔ bi dɔrɔn ne bɛ sigilen na o ka da la n bɛ jɔlen yɛrɛ yɛrɛ de don i la kelege ko tɛ dɛ grand sœur i b'a dɔn ne yɛrɛ de bɛ fɛ an ka kɛ teri ye mɔgɔ t'i kanubaga sara sɔrɔ tiɲɛ na teriko ninnu olu man di ne ye ne tɛ teriko la grand sœur teriya man di hakɛ to n bɛna n ka daga lajɛ ok e tɛ teriya ko la grand sœur e bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛ Allahu akibaru n tɛ fara ko la de o bɛ nɔ bɔ ko la e ni ne fo fini b'o nɛrɛ bɔ e t'a dɔn ne ye muso sugu min ye n'i b'a dɔn i bɛ ka kɛ baara min kɛ i t'a kɛ yɛrɛ mais on verra